Mali kunnafoni dilaw ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba ni o ye salon des médias Sam Mali ale tako naaninan baaraw kɔni daminɛra an fɛ Mali kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faba kɔnɔ ka bɛn ni kunu alamisa ye ni o ye juillet kalo tile 31 san 2025 Palais de la Culture Amadou Ba Ampateba ale kɔnɔna na ka sanga ni an ka kunnafoni diko minisiri yɛrɛ yeli ye a kɛnɛ kan. Ni ne bi bakuruba kunnafoni wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka fara min kan k'u kɔnɔkuma walawala aw ye sɔɔni aw dangana. An balima Sherifila tele filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ ale dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw kulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na cogoya min na sisan kunnafoni diko gɛlɛya bɔlɔlɔ tile in na o de ye kunnafoni dilaw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba ni o ye salon des médias ye ale tako naaninan o dakun ye ni a baaraw yɛrɛ dayɛlɛnna ka bɛn kunu alamisa ma juillet kalo tile 31 san 2025 Palais de la Culture Amadou Ampateba ale kɔnɔna na ni ye tile 4 baara de dabɔtɔ ye an ka Mali kunnafoni dilaw fɛ fo ka taa se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni dilaw ma min sen fɛ u bɛna baara caman olu kɛ tile 4 in kɔnɔna na a kɛnɛ dayɛlɛn baaraw yɛrɛ o kun seriyalen don Mali kunnafoni diko minisiri fɛ Sherifila jabaraniso tɔgɔya la Kadija Tarawele ale bɛ walawalali k'a tɔ la. Nin kɛnɛ bɛ kunnafoni dilaw fara ɲɔgɔn kan hakilina falen ani dɔnniya falen kɔnɔ kunnafoni kanbaw an'a baarabaw ni ɲɔgɔn cɛla la o tako naaninan ye a ka daw yɛlɛ Sam Mali salon des médias du Mali ɲinanta bɛ kuma min kan o ye kunnafoni ko ye ka sanga ni bɔlɔlɔko kelen ye. Ɲinan salon des médias bilala mina min kɔnɔ o ye kunnafoni di réseaux sociaux ko kile in na o ma sugandi gansana tɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana bɛ hukumu min kɔnɔ bibi in na réseaux sociaux ni kunnafoni di kuma ka ca kosɛbɛ anw ye nin kɛnɛ sugandi walasa ka se k'o kuma cɛbɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a dɔnnibagaw ani a kɛbagaw bɛɛ ka na an ka se ka sigi ka kuma k'a kan o ye salon kumase nka salon yɛrɛ ye mun ye salon ye kunnafonidilaw ka kunbɛn ye kunbɛn min ni san o san siɲɛ kelen kunnafonidilaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka u yɛrɛ kunkan kumaw ka hakilina miiri kɛ o kan ka hakilina miiri kɛ jamana kunkankow kan k'a lajɛ an ka baara in bɛ ɲɛ an bolo cogo di ɲinan an ye fɛn kura fara a kan kɔrɔlen an kun bɛ paneliw dɔrɔn de kɛ nka ɲinan an y'a table ronde fara a kan k'a bɔ mɔgɔ kelenw dɔrɔn ka kumaw fɔ nka k'a kɛ jama ka wele ka na baro de la sigiw kɛ a jɔsen sabanan o ye lakɔkɔli ye n'a bɛ fɔ o ma ko formation san o san an bɛ fɛn dɔ kɛ a bɛ fɔ min ma ko école du salon ka kunnafonidila denmisɛnninw wele ka na u mago bɛ kunnafoni lakɔkɔli kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na k'olu k'u kun ɲinan an yɛrɛ ye o kɛ ka kɔn salon ɲɛ an ye dɔgɔkun kelen kɛ k'o formation kɛ nka o tɔ bɛ continuer salon des médias kɛnɛ kan. Sénégal ni Mali journalistes farala ɲɔgɔn kan cogo min na ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan comme ça véritablement an ka développement sɔrɔ parce que c'est l'histoire qui nous lie. Bɔlɔlɔw kɛrɛfɛ a jirala k'a fɔ ko kunnafoni ɲuman sɔrɔli gɛlɛyala salon des médias ale ka hakilina kɛrɛfɛ a jirala k'a fɔ ko kunnafoni ko hakilisigi bɛ se ka k'a la wa fana weleda kɛla ka bɔ minisiri so yɔrɔ minisiri min ka ci ɲɛsin bɛ kunnafoni di ma. Ne min ye ministre de la communication ne bɛ min ɲini aw fɛ aw ka bɔlɔlɔ sira ninnu aw k'u ta ka baara ɲuman kɛ n'u ye parce que foyi tɛ baara kɛ minɛn de don c'est comme caméra c'est comme radio c'est comme journal c'est comme bikabiki n'i bɛ ni hakili ɲuman b'i la i bɛ kuma ɲuman sɛbɛn n'a ye ni hakili jugu fana b'i la a bɛ kuma jugu de dɔn min b'i hakili adamaden na o de b'o dɔn donc bɔlɔlɔ sira ninnu tɛ foyi baara kɛ minɛn kɔ maintenant n bɛ min ɲini ni gouvernement yɛrɛ bɛ min ɲini journaliste professionnels ani bɔlɔlɔ sira baarakɛlaw u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que bɔlɔlɔ sira ye fɛn kura ye a bɛ fan bɛɛ bɛɛ b'a utiliser bɛɛ b'a lamɛn bɛɛ b'a lajɛ wa a ka teli wa a baarakɛnɔ fana ka ɲi. Sam Mali ka sanga ni ale tako naaninan ye ale denfaya tala ka kalifa alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka sanga ni a baaraw dayɛlɛli ye fɛn min ye fɔlisen dumanw a baaraw lajɛli o n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛla ka dɔ fara a munyamunyaw. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ sanfɛ kalanso Yambo Wologɛmaw olu ye u ka kɛnɛba dɔ ta k'u sabanan kɛnɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kanw labaarali o kan a daminɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 28 ka taa bila a tile 31 na san 2025 Mali sanfɛ kalansoba kɔnɔ kabalakaw fɛ Sherifila jabaraniso tɔgɔya la Penda Kone ale bɛna a tɔ ɲɛfɔ an ɲɛna.
colloque scientifique international sera kuncɛyɔrɔ ma tile 3 cɛsiri ni hakili jagabɔ tɛmɛnen kɔ ni lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka se ka nafa don an yɛrɛ ka kanw la walasa ka se k'a don baara bolo minɛn kɔnɔ. An kumana an ka kanw de kan ka an ka kanw kɛ dɔnnibaga kan ye k'an ka kanw kɛ an ka jamana ɲɛtaafɛn ye k'an ka kanw kɛ maaw kalanfɛn ye dɔnniya mun b'anw na dɔnniya kɔrɔ mun b'anw na an ka kanw na o kanw ka se ka yiriwa fana. Ayiwa ɲininikɛla mun bɛ yen an bɛ sisan k'an k'an yɛrɛ ta an bɛ jamana in bɛ o kɛlɛli la sisan n'i ko k'i k'i yɛrɛ ta f'i i fana k'i yɛrɛ i ka kanw bato parce que n'i bɛ walikan fɔ la i tɛ se k'i yɛrɛ ta. Dɔnniya a kɛra dɔnniya ye a kɛra i ka laadako ye a kɛra i kɛcogo ye la mun b'i ka kan na o de yiriwa ka di o kan in na wa n'i b'o yiriwa de maa fana tɔw b'a dɔn k'a fɔ cɛtigi dɔnniya fana bɛ e la kɛcogo fana bɛ e la mun ni nasaraw ka fɛn tɛ kelen ye donc o de y'a wele kan ye n bɛ fɛ k'a ɲɛsin ɲininikɛlaw bɛɛ ma bɛɛ k'i janto sisan k'a fɔ an fana kan ka an ka kanw an ka kɛcogo bɛɛ kan k'i janto a la an kana kɛ walikanfɔla dɔrɔn ye. Walasa ka se ka an ka kanw ɲɛnɛmaya ni k'a don baarada minɛnw kɔnɔ an b'a fɔ minnu ma ko experts n'olu ye kan ɲɛdɔnbagaw ye olu y'u ɲɛsin an ka kan yɛlɛmayali ma. Baara tɛ taa gɛlɛya kɔ ani tɔɔrɔ kɔ a tɛ t'o kɔ parce que vu que Mali ko dɔrɔn kun tɛ an bɛ se k'a fɔ n ko Afrique ko de don parce que pays 11 de kun nalen don donc a baara fanga côté la sɛgɛn bɛ k'a la sɛgɛn caman bɛ k'a la sɛgɛn wariko côté la pour que ka se ka événement ta en charge o côté b'a la organisation niveau caman na sɛgɛn bɛ mais an kɔni bɛ se ka min fɔ baara kuncɛlen na sisan an ye dɛmɛw fana sɔrɔ donc an ye dɛmɛbaga minnu sɔrɔ an b'olu fo n'o ye université yɛrɛ rectorat ye min y'an dɛmɛ ni kitu ye min bɛ d'u ma donc o sanu bɔra ma o ye chargé qu'on doit pas négliger an ye invité expert min wele ka na fana ka na kumanya ni mɔgɔw ye o fana taara en charge donc a tɔ an kɔni y'an débrouiller k'a kɛ a ma ban fana parce que sɛbɛn ni fɛn minnu kumaw kɛra yan nɔ olu kan ka publier donc o publication ko fana an bɛ continuer k'o ɲɛɲini ka mɔgɔw fana ɲini min bɛ se ka olu publier an ye peut-être da ɲɔgɔn na ou bien ka publication ta en charge. Mɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ in kan olu y'u ka nisɔndiya ni muɲa yira gɛlɛya bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ. Baara min kɛra nin ye an b'a fɔ ko seleke naani ka ko dɔ a bɛ seleke naani nafa Mali y'a fɔlɔ ye baara a kɛra Mali kɔnɔ Mali kanw de tɔbɔtɔla a kɔnɔ kan kosɛbɛ a nafa fɔlɔ ye min ye o ye ka gafew sɛbɛn ni an ye daɲɛ minnu sɔrɔ dɔnniya miiriyaw kan n'o gafew sɛbɛnna sisan olu bɛ kalan jɔn fɛ ni mɔgɔ min sera san 7 n'a ma kalan na n'a fɔra k'i ka mathématique kɛ i bɛ jate dɔn fɛnw kɛ o fɛn dɔw kɛra an fɛ yan nɔ an n'o bɛɛ ma kɛ an ka Mali kanw na o dɔw kɛra farafinnakan dɔw la olu wolomana k'o tɔmɔ k'o kunkun n'o ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min sera san 7 ma n'a fɔra k'i ka chimie kɛ n'o ye basi dɔn ye e bɛna se ka oxygène fɔ cogo di e bɛna se ka hélium fɔ cogo di e bɛna se ka manganèse fɔ cogo di olu wolomana k'olu tɔmɔ ka daɲɛ ɲumanw di mɔgɔw ma o la yan nɔ olu bɛ se ka kɛ gafe ye kalanfa minnu bɛ kalanso kɔnɔ olu bɛ fɛɛrɛ kɛ sisan ka baara kɛ n'o de ye. Fɛn min kɔni kun ye nin kɛnɛ in dɔ la ɲɛnɛmayali kumaba ye o ye an ka expert minnu kumana bamanankan na u ka baara kɛlenw kan ni k'a fɛsɛfɛsɛ an ye an ka todunkan na. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunna Guinée Conakry jamana ale kan Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma a ye maliden minnu sigilen don Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ni o ye diaspora malienne ye olu ka kuluba bisimila ka fara Mali karamɔgɔlaka minnu fana sigilen don Guinée kɔnɔ olu ka kulu kan nabagaw tun nalen don bisimilali foli de kɛ ka ɲɛsin dunanba ma ani fana ka se ka duwawu ɲini kɛ a fɛ bɔnye yɛrɛ senfɛ karamɔgɔlaka minnu sigilen don Guinée olu ye alikuranɛ sanuman ta k'a di alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma fo ka taa se silamɛya diinɛ gafe caman wɛrɛw ma ani musaka dɔw fana taara k'u di a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ma an ka jɛku ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Ne Haidara Cherif Mohamed, président du Conseil supérieur de la diaspora malienne, secrétaire chargé à l'immigration et à la migration au sein de la société civile malienne. A diyara n ye a bonyana ma an y'a mɛn k'a fɔ ko Cherif bɛna invitation na donc maliyɛn minnu sigilen bɛ Laginɛ ne y'o dɔw ye donc an nana ka na Cherif fo ka waleɲuman dɔn
i ka dɔn n'i y'a kɔlɔsi diinɛ ɲɛmɔgɔ caman tɛ yen min bɛ wuli ka taa mɔgɔw sɛgɛrɛ donc Sheriff ye min kɛla o bi adamadenya sinsin ani ɲɔgɔn tɛ a mana tɔ yɔrɔ yɔrɔ fana ani malidenw bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ dugawu k'u ye donc a bonyana ma a gɛlɛyara ma ni Ala sɔnna an b'a fɛ inshallah tuma wɛrɛ a ka kɔsigi n'a kɔsigira inshallah an bɛna laban kɛ min ka bon ni nin ye an ka laɲini bɛ kɛ fana a ka to an bolo o tile damadɔ pour que bɛɛ ye fɛrɛ a bolo ni Ala sɔnna. An nana bɔ karamɔgɔ fɛ yan nɔ ka na karamɔgɔ barika da. Karamɔgɔ an y'a lamɛn san kabini 89 o ye san joli sisan o ka jan dɛ an y'a ka kumakanw lamɛn k'a ka kumakanw faamu a ka laseliw la adamadenya bɛ taa cogoya min na adamadenw bɛ ɲɔgɔn minɛ cogoya min na ani diinɛ bolofaraw bɛ ɲɔgɔn minɛ cogoya min na an y'a faamu hali kana karamɔgɔ ka wɔyasi ninnu ma kana yɔrɔw la o ye diinɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o de ye ka karamɔgɔ laɲini ye. Ali bi an bɛ to Guinée Conakry jamana ale kɔnɔna na yanni a ka bɔ Guinée Conakry jamana kɔnɔ Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma a ye Mali lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ la Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ni o ye ambassadeur ye ale ye bisimila ale natɔ fana a kelima na barika da kan a tun bilasiralen don Maliyɛnw ka jɛkuluba min bɛ Guinée jamana kɔnɔ n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur bureau de Guinée o ma ɲɛma caman tun bɛ a nɔfɛ nabaga ninnu yɛrɛ kun nakun de ye ka se ka na foli kɛ ka ɲɛsin a se Yidi Sheriff Usman Madani Haidara ma ani bisimilaliko ɲumanw nabagaw natɔ fana k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u bololankolon na barika da kan u ni sagajigi belebele saba nana ka se k'o kɛ ka dunanba a fana Guinée Conakry jamana kɔnɔna na a yɛrɛ nisɔndiyalen ni o ye a se Yidi Sheriff Usman Madani Haidara ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a bonyabaw ma ani fana ka laban ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma o de kɛra k'u ka sigi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Nin ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma a ka Guinée Conakry jamana taama kuncɛli ye ni a tun talen don ka se ka taa ala deli kɛnɛba dɔ sigi seereya ni o yɛrɛ tun labɛnnen don Guinée Conakry karamɔgɔlakaw ka ɲɛmaaba El Hadji Mamadou Kamara fɛ ani fana ka fara kalifaw Guinée Conakry jamana kɔnɔna na olu ka tɔnkuluba ani olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna de don k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a se Yidi Sheriff Usman Madani Haidara a ye kan bɛɛ di a kanubaw ma kankan o dugu kɔnɔna na ka bɛn ni araba de ye juillet kalo tile 30 san 2025 Sheriff la Jabaramuso tɔgɔya la an ka jɛ ka sɔrɔlenw ɲɛmada Musa Fɔnba Amadu Jalo Buya Jakili Kulibali Fuseni Keita fo ka taa se Seru Jalo ma olu ka sɔrɔlenw don ba Madani ni Basidan Tarawele de dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kɛlen la Guinée Conakry dugukolo kan ka bɛn ni araba juillet kalo tile 25 ɲɛ sɔgɔmada yanfan fɛ a bɛ kunda faso kan n'o ye Mali ye bani a yera kɛnɛ caman ka la Guinée Conakry o dɔ ye duwawudon kɛnɛba min kun sigira sen kan ka ɲɛsin la Guinée ka denw ni u ka jamana ɲɛmaaw mɔ Basigine marabolo laadala ɲɛmaaba kuntigigbe El Hadji Mamadou Kamara fɛ ani kalifaw ni moribaw ka jɛkulu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔnɔ o kɛnɛba ɲɛnamayara Stade Petit Sori la Guinée Conakry ni ka duwawudon kɛnɛba fɛnɛ ɲɛnamaya Basigine marabolo ɲɛmaya so la Kindia silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu fɛnɛ bɛ la Guinée olu ye wajuli kɛnɛ bɛ labɛn kankan sirifikɛ ye minnu ɲɛnamaya a sejada Sheriff Usman Madani Haidara jatigila la an balakaw n'an bɛ duwawu ɲini na bani fɛ ni ka an bɛɛ da ye bilasiralikanw ni waleɲumandɔnw kɛlen kɔ an balakaw ye bani sɔrɔla ka sira minɛ ni ka tɛmɛ kankan kinw fɛ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 11 ye ka taa bisimila minɛ Jelibakɔrɔ n'o ye sous-préfecture ye walikele arrondissement kankan mara la yan lakana tigilamaw minnu y'an sɛnsɛn ka se olu ye baara latɛmɛ u toɲɔgɔnw kan n'o ye sigirindaw ye bani n'a ma ɲɛ k'a dɔmɛ ni fonisiriya ye a ye donbolo kɛ lakana tigilamaw ye yen an sɔrɔla ka sira ta nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 40 ani sanga 2 12h42 a se yada Sheriff Usman Madani Haidara ana taamaɲɔgɔnw bɛ ɲɛbakura kanubaw bɛ sirada la minnu kun bɛ ka tɛmɛndɔ bɛlɛ a ye foli bila olu la an sɔrɔla ka yɛlɛ babili kan ni ka n kunda sigiri yɛrɛ dugu kɔnɔna de kansa
sigiringa uname angume kaduna nye demission dogola so maison de jeunes o labe me ko ke bismillah yoro ye sigiringono baba pmanda colonel Duramudu Keita kafara sigiri alimamika Aruna Dumbia nimbela jele kuma ta ko certificat dangana sigiringono baba pmanda colonel Duramudu Keita kapmala aye duwa nyine certificat fe lagina kuna kirika de beye kerengere nyana lagina kuna kiri jamana nyema general Mamadi Dumbuya alimami kapmana akwa ne sodia me ka certificat ye sigiringono kalaba ka duwa nyine afe bani kele ka dakurunya ulase anzor la kasira taka huna tata kuruka ya dugutigi segu makasuba bekeneka kafara Mama Dumbuya no ye musulaka ukanyema ye dugude bela jele bombe wale nyuma nonvolu kera sirifigela ninga akadwa wu nyini bani kele kadwa uke anzoro la kasirata soni ninyando ne bembeta bani kanuba ube getorondala ninga dugwa udunge ayeko ala kasina nyumanye okele defene kundo farantamani silama de meto ansaru nu kanuba ube siradala uniso dialebe ka fulida bani ye asayada Sheriff Ousmane Madane Haidarana tamanyon naganya tani duru sanga bisa ba 15h30 ni nyanye lagina kuna kereni Mali Danjela lagina yamba fe semembura uminu nganga nyana bo olu bara ubela jele kera kuba soni anyele mana Mali yamba fe kure Mali sila ma de meto ansaru nu kanuba fanga jafe anyebe olu la ka makono Danjela ukasoro ka anze ku kundani anye bismillah likene baka na manye ka foji ko gwele ya kume kure mali ndu wutigi no ye Burama Keita yi ani kure mali Mary Mambi Keita ka fara silama de meto ansar musulaka ka nyema Mama Traoré ka uya nyine banife akaduwa uke sanji kula kure mali ka sabuke sanji ko gwele ya be ula ba madani ni Bashir Traoré de asajada Sheriff Ousmane Madane Haidara kele ka pumata ayeduwa uke kure mali nga uka sanji kula kabo bismillah likeneka kata residence Sheriff yani na kure mali mi njora silama de meto ansaru ufe nini ngunye bani yere shen folo ye anyeka daka wali kele ka do akono sanji ye warabwana li damine kure mali ngono anye kumanenge kasa makono kure mali katlila du ni segena fiabo uke ninga soro ka sirata samusu ni koro ase yada Sheriff Ousmane Madane Haidara na tamanyon naganya tani wolonvla 17h angoben narena monsieur le maire Issa Kanté ya bismillah dina nyamo la de la nyamo ko certificat dangana silama de meto ansar musulaka ko nyama narena aye wale nyuma nongolike kanyeshi bani mwalimu ngera sababu nyuma nye musulaka ubela jelemo kafurumusu keche batulawye kadiunge duga diunye naganya tani wolonvla sanga bina ni 17h40 asajada Sheriff Ousmane Madane Haidara na tamanyombe sibi samusumusu ni koro silama de meto ansaru nu kanu ba ubora ka kumbe ninga soro ka senze ka sena ye bismillah yorola dugutigi ga babu sendigi ya nyine certificat fe akana bonyena akaduwa uke sibi fana ye musulaka ka babu sendigi ya ka wale nyuma nonvoli la se banimo kamale dugula silama de meto ansaru nu kanu ba ukume sradala famvla nyona ubaka folida bani ye atemendo naganya tani nzegi kumaude fola ngoni labana ma ukondike Muhammadul Mustafa nemane kesebe aye modenzanuma asayada Sheriff Ousmane Madane Haidara ayeba makolla soro ninye Mali Salamatonga faranyonga jakuluba au Conseil Islamique du Mali Manyema Mali Salamadina nyama uga faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silama de meto ansaru nyajoyoro asayada Sheriff Ousmane Madane Haidara dondo ye dimaya ni sodiale kalande oni sodiale ko chokoroba nyuma dangana bani na manye kwa domeni fonisiri yae aye dombolo ke lakana tigila ma wiye
Ambe bo Guinée Conakry jamana kono ka segin na Mali jamana u kɔnɔna la yan nɔ ka sanga ni u ka baara bolodalen dɔ ye u ko min ma ko projet an ko dun ka fa baɲumankɛtɔn fondation pour l'entraide et le développement ma u ye dɛmɛba ta k'o di maaw ma minnu mako b'a la kosɛbɛ u ka dɛmɛ di yɛrɛ senfɛ tintinba déplacé olu garisɛgɛ donna caman na ni o bɛ Bagineda mara o kɔnɔna na dɛmɛ ninnu dili senfɛ i b'a ye k'a fɔ malo tɔni 5 ani tila o de taara k'o di denbaya 100 bɔɲɔgɔnko ma Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Alhamidou Badini a bɛ ɲɛfɔli kɛ kunnafoni tɔ la ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ni ka dun ka fa sabati kɛrɛnkɛrɛnya ma samiya waati o dɔ ye baɲumankɛtɔn fondation malienne pour l'entraide et le développement ka kuntilenna ye kɛrɛnkɛrɛnya ma a ka projet kura mun bɛ n'a b'o fɔ a ma ko an ko dun ka fa o de kama kalo kalo o bɛ dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin maaw ma minnu bɛ degun kɔnɔna na o siratigɛ la maa minnu y'o ka dugu bila ka sabu kɛ basigibaliya ye ni kana bisimila minɛ tintinbugu n'o bɛ Bagineda fɛ juillet kalo hukumu kɔnɔna na dɛmɛ tara ni ka ɲɛsin olu ma baloko ta sira kan o dɛmɛ in bɛ ɲɛsin guwa 110 de ma bakuruba fɔli la malo tɔni 5 ni tilan an garisɛgɛ jɔ malo tɔni 5 ni tilan de la o de bɛna an ka guwa 110 ni ɲɔgɔn cɛ kelen sɔrɔ 50 kilogramme sɔrɔ ka taa u ka aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kɛra ni siwasa ye cɛw bɔra muso bɔra denmisɛnnin bɔra bɛɛ de nisɔndiyalen don ka da ka nin waati gɛlɛya wa n'i ye nin sigi fana jateminɛ sigi bɛ kɔnɔna la dɔrɔn sigi lakodɔnnen tɛ aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fana minnu ka kɔrɔ ni ka dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan k'u ka wari fili dɛ wari in dira a sira senyɔrɔ donc an ka foli k'an bɛ ka taa ani fondation jama bɛɛ lajɛlen ka da ka nin waleya in sɔrɔla danaya de région ni a ka fondation ko k'u tɛ baara kun u bɛ baara kɛ u ni jamana de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ka jamana anw ka cakɛda projet in ɲɛsin anw ma ka da ka anw de ka baara ɲɛsinnen don bagatɔw ni hinɛbagatɔw ladonni donc u tɛmɛna an fɛ ka na an ye nin kɛ Fondation malienne pour l'entraide et le développement n'a ɲɛmaaba ye Mali premier ministre kɔrɔ Musa Mara ye o ka laɲini ye ka ni dɛmɛɲɔgɔnya wale sinsin ni ka to sen na o kama ko b'a ɲini maa ŋaniya ɲumantigiw fɛ dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ 1000 man ca o mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ dɛmɛ ni ka ɲɛsin jamanadenw ma ka kɔngɔ kɛlɛ ni ka dun ka fa sabati la baloko gɛlɛya bɛ sɔrɔ ka taa ka jamana bɛ waati fana la ka bɔ samiya ko gɛlɛya la baloko dɛsɛ la mais jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ min bɛ na ni gɛlɛya ye maliyɛnw ma min bɛ baloko fana ni n'a ka gɛlɛn n'a sɔrɔ bɛ gɛlɛya ko gɛlɛya fana dɔ tuguni n'an bɛ waati gɛlɛya la sisan donc an ye nin projet sigi o de kama k'a fɔ maliyɛnw dɛmɛ yaasa u ka se ka fa ka sabati Mali kɔnɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kuncɛla ni dɛmɛ tali ye k'a di déplacé ninnu ma. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ kukura kan kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan a ka Côte d'Ivoire jamana taama senfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denmuso Madame Konate Seyida Balkisa Haidara a ye wajulu kɛnɛba ɲɛnɛmaya man dugu o kɔnɔna na min senfɛ ansar tɔndi ani kanubaw caman bɔra ka se ka na a kɛnɛ seeriya Sherifula Jabaramuso tɔgɔya la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Jakarija Dambili ka sɔrɔlenw don kumakanw bɛ lase aw ma Fatumata Kane fɛ. O ko musoya ye mɔnɛ ye o tɛ sirifiden musoman ko ye jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na nɔrɔ min bɔra babaw jukɔrɔ kɔlɔn na kira laban mɔdenkɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔ bi an fana an karamɔgɔ kudo Seyidi Sherif Ousmane Madani Aidara a den cɛman fara musoman kan k'a dan bɛ silamɛya in tacogo ɲuman carini kɔ a la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tumata sɔrɔ a la fɔ ni maa min y'i kɔ don a la i yɛrɛ ye
ko zamzamiyu n'a ka denbaya ci bɛn bɛ nin ma madame konate seyida balikisa aidara a bɛ jaminɛnen kɔfɛ a fɛ bunta janjo kɛra nɔrɔ sanuma a n'a ka taamadenw donna man dugu kɔnɔ hakilina kelen ni ŋaniɲɛ kelen ka taa wajulu suba ɲɛnamaya silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw ye nka ka kɔn wajulu kɛnɛ in sigilen ye Seyda Balikisa Aidara Madame Flamori Konate bisimilali kɛnɛ taara k'a sɛgɛrɛ ko zamzamiyu denmuso danga na man dugu kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw fɛ o de sufɛ wajulu kɛnɛba sigira min ni a ma kɛ basi ye ni na dɛsɛra a la Seyda Balikisa Aidara baara in labɛnbaw ka fɔ la olu tun ye nin laɲini a bɛ waati jan bɔ nisɔndiyakanw cayara kɛnɛ in kan ni hɛrɛba min y'anw sɔrɔ bi an tɛ se k'a fɔ ka sa da la parce que nin baara in an b'a labɛn na a ka ca san kelen bi ala de sɔnna ka an ka belebele an ka sedi an karamɔgɔ denmuso ko kolonkolon kana bɛn ni nin ye bi o la n'i ko ko ne ka n ka nisɔndiya fɔ n tɛ se k'a fɔ ka sa da la parce que bamananw ko ten ko i bɛ min ɲini sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ na i bɛ ala barika da an mago tun bɛ min na o de tun ye nin ye ala sɔnna k'an ka laɲini sabati fana ka n'a bɛn n'o ye wala nin kun t'an ka laɲini ye k'a fɔ k'an bɛ se ka barakisa sɔrɔ bi parce que kunun an ye hakɛ kɛ k'a bilasira mɛ a kun t'an kɔnɔ fiyewu ko su in na ko barakisa bɛ se ka na si anw fɛ bi ka tila ka su in na wajibi ye anw fɛ o la an y'o sɔrɔ bi ni ala sababu min an bɛ ala fo a kɛra an karamɔgɔ sababu min na k'an karamɔgɔ fo an bɛ fɔlɔ ka ma fédération bureau fo an ka président de b'an kɛrɛfɛ nin ye n'o ye mamutu hayidara ye ala y'ale sigiyɔrɔ bɛn ntɛnɛnni ma an b'a fo k'a barikada n'a ka bureau k'an ka segisɔnw fo k'an ka association fo ka tila ka bɛɛ fo an kanuɲɔgɔn n'an dɛmɛbagaw minnu sɔnna ka an magɛn ka na nin gɛlɛn kɛ ka n'an dɛmɛ nin baara in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada o kɔfɛ an b'an ka entrée nationale fo a n'a ka bureau k'u bɛɛ fo k'u barikada o kɔfɛ k'an ka nationale fo ni adama sakɔ n'a ka jama k'u fo k'u barikada o kɔfɛ barakisa n'a ka jama minnu bɔra nin daminɛ na nin jaadi in na ka alu yɛrɛ fo k'a barikada a kelen kelen bɛɛ k'a ɲini ala fɛ n d'a ma ninnu ala k'a kɛ alijinɛ saraw ye ala k'a kɛ alijinɛ saraw ye nin kɛnɛ in sigira hɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ ala k'a wuli hɛrɛ la a bɛɛ bɔra a ka so hɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kɔsegin hɛrɛ la ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw lɔhɔrɔma kama ala k'o k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya kama ni nimisi wasa tɛ fila ye nin don in man silamɛya dɛmɛtɔ ansaru n'u kanubaw olu ya kelen ban silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmaya so ma an'u kɔmaw bɛɛ lajɛlen ye daliba masa tare tare nɔrɔ carini ye u ka dugu in kɔnɔ madame flamori konate balikisa aidara taasi bila ni bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin an fa yɛrɛ ma seyidi sherif osman madani aidara baara ninnu bɛ n'u tayɔrɔ ye ale min ye man silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ma jinɛ a kɔ sirifu b'an haidara ale n'a ka denbaya ka ko tɛ cu ayi o tɛ cu olu mana pɛrɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ waati o waati sanga kunkurunin yɔrɔ bɛ labɛn o la o kanu b'an na wa an b'a bɛɛ fɛ a cɛman fara a musoman kan n'u ka ko wulila a wulila so a wulila tile an jɔlen don sabu anw y'a dɔn anw tɛ ala sɔrɔ ni olu nɔrɔtigi kɛlen ka kuma ta n y'a dɔn fɛn wɛrɛ tɛ fɔ o kɛnɛ kan ni nɔrɔ kumakanw tɛ madame flamori konate seyida balikisa haidara a ko fɛn min bonyana a bolo ni ale balikisa ma dansɔrɔ o la o de kɛra ansaru n'u kanubaw u ye kanu jirali min kɛ a la a da sera u ma ka taa se fana silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ye yɛrɛdi baara min kɛ a ka nin taama in hukumu kɔnɔna na a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya fana mankan ni ɲumantigi minnu ni olu farala ansaru kan ka nin taama in ja u bolo ni k'a kɛ koba ye madame flamori konate a ma ɲina olu kɔ taama min ni ala kumakan sanumanw carina kosɛbɛ ka ɲɛsin an balakaw ma denbayaw minɛ cogo a ka jagoya yɛrɛ minɛ cogo ka taa se silamɛya taasira jɛlen carini ma hali bi duwawu don o kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ an bɛ to man dugu kɔnɔ hali bi ka alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denmuso madame konate seyida balikisa haidara a ye lasidi minnu kɛ ni wajudu sanuman kɛnɛ in kan k'olu fana ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ fɔlɔ k'ala de fo halisa k'ala barikada ale ala min sɔnna k'an sigi ni wagati in na vraiment depuis Côte d'Ivoire tournée in daminɛna alhamdulillah an ma foyi sɔrɔ bonya ni bonya kɔ karama ni karama kɔ depuis an bɔra Abidjan ka na ma yan nɔ ka bɔ ma ka taga Bunta an taara an kanubagaw de sɔrɔ yen n'o ye jamiyatul ansardin a n'an dɛmɛbagaw vraiment depuis an tagara bonya ni bonya n'i yɛrɛ ye mɔgɔw ye i bɛ da ala ka masaya la sabu ni jamakuluba ninnu bɛɛ bɔra mun de kama u bɔra ala ɲɛda de kama donc n'i ye mɔgɔ ye a bɛ nɔ bila i yɛrɛ dusukun na
k'a fɔ ko ala sera ka sɔn ka nin bɛɛ jama bɔ vraiment i bɛ ala ka masaya de ye quoi ne kɔni tagara n content na mɔgɔw bɔra depuis sira la kunbɛnni kɛra depuis an bɛ ka taga bun ta ka bɔ Mayan ka taga mɔgɔw bɛ k'an kunbɛn sira la an sera yen fo sufɛla fɛ alhamdulillah an taara accueil kɛ mɔgɔw sigira o sufɛ tuguni an tilala ka na wajulu kɛ o la an dɛmɛ tuguni depuis 9h mɔgɔw tilala ka na tuguni vraiment o bɛ ala ka bonya de yira a bɛɛ bɛ segin ala de ma parce que u bɔra ala de tɔgɔ la donc vraiment ne content na nisɔndiyara mɔgɔw yɛrɛ ka kunbɛli ɲuman na an ye u bɔra ka accueil ka bɛɛ kɛ bonya ni kɔrɔta kɔnɔna la vraiment an b'u yɛrɛ fo k'u barikada bon alhamdulillah ne nisɔndiyara kosɛbɛ kumana min na n ye ɲɔgɔn muso ye o bɛ ka na bayata n bɛ segin o kan o bɛ ala ka kumakan ni sabati dɔrɔn parce que ala ko in tansurula yansurkum ni ye ne ala dɛmɛ ne ala ka layidu de dɔn ne yɛrɛ b'i dɛmɛ donc an b'a dɔn ala subhanahu wa taala ye tiɲɛ fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ o dɛmɛ o de ye sira yirali an na ala sɔnna ka jɔnw karaba ka cɛw karaba ka musow karaba olu kana bayata fɛn fɛn ye bayata i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin fitininw de ka ca o la hali kɛnɛ wajulu kɔfɛ après denmisɛnnin wɛrɛw tagara don olu yɛrɛ ye siyalamɔgɔw ye donc n'o ye silamɛw an bɛ se k'a fɔ silamɛw yɛrɛ tɛ mais u sɔnna ka na baya minɛ Ayidara denmuso bolo donc o yɛrɛ nisɔndiya bonyana an ma kojugu o nisɔndiya bonyana an ma kosɛbɛ inchallah bon ne bɛ se ka min fɔ ye dɔrɔn toujours ala ka bonyaw de don quoi an ni ninnu tɛ diinɛ kelen na mais o bɛɛ la u ko Ayidara denmuso donna dugu kɔnɔ k'an tɛ bɔ fiyewu n'olu kerecɛnw fɛnɛ ma n'u sen jɔ an na ka foli kɛ et puis bololankolon mana dɛ fɛn min se t'i ye i tɛ se k'o kɛ min se b'i ye i b'i ka se kɛ ka dan o de la u tilala ka na ni lɔgɔ de ye ka na di an ka tobilikɛlaw ma k'u ka tobili kɛ ka di an ma donc kerecɛn ninnu u y'an bonya an b'a dɔn ni fɛn wɛrɛ kun se b'u ye mɔgɔ min bɛ se ka fitinin di bilayi n'o ye kumaba sɔrɔ o bɛ se k'o di donc vraiment an yɛrɛ y'u ye fɔlɔ ka foli ni fɛnw kɛ o y'an fa quoi o y'an bɔ surtout u tilala ka na ni bonya ye tuguni a bɛɛ sɔrɔla ala de tɔgɔ la a n'an fa ye Seydi Seri Usumani Madani Ayidara bonya in bɛɛ sɔrɔla ala n'olu de sababuya fɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo quoi kumakan laban min bɛ n bolo ma yan nɔ n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na aw minnu yɛrɛ aw ka baara bila ka na tugu an kɔ vraiment an b'aw bɛɛ lajɛlen fo depuis tournée in wulila Abidjan karamɔgɔw ma sigi u ma jɔ u wulila an nɔfɛ ka tournée kɛ ka taga fo Bunta c'est à dire que u ma saliya quoi an ka sécurité an b'u fo ni y'u ye bolila bi kabako do dɛ ka fara o caméramanw yɛrɛ kan an b'u fo ani an ka délégation minnu bɔra Mali la ka na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani minnu fɛnɛ sɔnna k'u ka passe bɔ ka tugu an kɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo quoi bonya ninnu bɛɛ kɛra ala de ɲɛna a bɛɛ kɛra ala tɔgɔ de la n'an fa tɔgɔ Seydi Seri Usumani Madani Ayidara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ ka n'aw bɛɛ ka ɲini ala fɛ an ɲuman nana ala k'an bɛɛ ɲuman segin halisa ala k'a ka diinɛ dɛmɛ ala k'a ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'an kɛ tiɲɛ dɛmɛbaga ye ala k'an sen sabati nin sira in kan ala k'an fatu nin sira in kan ala k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala kira kanu kama sɔli ala rasulu ale merci salamu alaikum ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo k'u kura kɔ tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmada la n'ala ma basi kɛ n'a ye sini yira an na ani ne bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na yan'o cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma